Wale nyuman do kuma caman tɛ yen sigilen bɛ kɔfɛ n bɛ kan ka bɛɛ lamɛn kuma caman tɛ yen n bɛ commandant fo ka wale ɲuman dɔn n'o ye commandant n bɛ to k'a fɔ n ka vidéo la yɛrɛ wolo m'a dɔn maa ma ye nin tɔgɔ ɲini k'a da u la tɔgɔ bɛ da mɔgɔ dɔ la i n'a man kan mais ale n'a ka kan tɔgɔ bɛ da maa dɔ la i n'a man kan ni mɔgɔw ye den ye u b'a fɔ ko nin ye yɛrɛ wolo ye k'a fa y'a sɔrɔ furu kɔnɔ awɔ mais ka kɛ yɛrɛ wolo den o ye taabolo de voilà k'a barika ye hali victime mɔgɔw ye n wele kunna sini ko yɛrɛ wolo mɔgɔw minnu bɛ diaspora k'u ye misi kelen d'u ma k'u ka kɛ naji ye salido nka ma fili ka se ka si Babi fo l'intellectuel ka n terikɛ Jara fo a ka di tuma min k'a fɔ o de la a ka di mais i bɔla la k'i bɛ kuma u ɲɛna an tɛ sɔn parce que i da bɔra tulu la mais i b'a kɔnɔ k'a fɔ o de y'a ye n'i y'a ye kɔni ne bɛ nin kɛnɛ in kan chaque mardi ni fɛn tɛ n na kɔni kun de b'a la parce que n dar'u la an y'a bɛɛ tɛmɛtɔ y'an ɲɛkɔrɔ an b'a bɛɛ dɔn min ye min an b'a dɔn da fɛrɛ bɛ min bolo minnu b'a fɛ k'u yɛrɛ kɛ fɛn ye ani minnu b'a fɛ ka kunun ye min ye k'u b'u yɛrɛ yɛlɛma k'u ko nɔnɔ kɛnɛ la k'a sɔrɔ an b'a dɔn pɛrɛ-pɛrɛ k'olu tɛ an b'o fana dɔn an ma tugu yɛrɛ wolo ko gansan an tugur'u ka kɛwale an'u ka halalaya Mali jigi b'u kan tɔn fɛn fɛn kumana n y'a bɛɛ lamɛn n ye n terikɛ Buguma bɛ n tɔgɔma k'a bɛ kɛnɛ n k'e se ka kɛnɛ parce que e b'a minɛ k'ale kɔni b'a n ko bon ne t'a minɛ donc n tɔgɔma de ye mais an tɛ kelen ye n bɛ bagala ma ka dakɔrɔbɔ ala ka hɛrɛ k'an ye ne tɛ kuma tigiw bɛ yan n b'a ɲini maliyɛnw fɛ ne bɛ wele de bila Asimi ko tɛ Ben ko tɛ Ben filɛ sisan mobili t'a bolo nɛgɛso t'a bolo moto t'a bolo olu n'an dalen bɛ n tulo bɛ n dɔgɔnin Prince la radio la k'a ye Ben wele n yɛlɛ la n k'i bɛ Ben wɛrɛ ye nin bɛ nin ta ye parce que ka bɔ Kati mobili t'a bolo nɛgɛso t'a bolo a bɛ na cogo di émission ye 8 heures ye 8 heures selen ko n m'a ye n ko ne tun b'a dɔn a tɛ na o parce que a b'a fɛ ka na mais a moins maa b'i ban fɛn dɔ la a se b'i ye k'i ban o de bɛ nin n tulo bɛ Siriki la a b'a fɔ la o don na ala ka barika dɔw la hali ni duwawu ma k'aw ye duwawu in tɛ dɛ duwawu kɛra buwa ye buwa binna duwawu tɛ sira ala ɲɛ i ka tile i ka hinɛ fantanw la ala t'i labila fo ka dunan wuli donc bɛn k'i fo ka yɛrɛ wolo cɛ n'a muso fo an tun ye tɛbɛn de minɛ an ye tɛbɛn fili sisan an ye salen sɔrɔ an ko e tɛ tila an na koyi o de ye yɛrɛ wolo ye aw bɛ neni ka fɛn bɛɛ fɔ ne mago t'o la ne tɛ n kɔfɛla lajɛ mais n bɛ min fɔ cɛ bɛɛ tɛ se k'a fɔ maa kelen ka fɔ dɔrɔn ko n ye ji min i ka so n'o kɛra fo ka n sa aw tɛ n kumakan mɛn o de ye ne ka force ye donc ne yɛrɛ y'a fɔ n tɛ kuma mɛn komi aw ye kuma dɛ bonya don n b'a ɲini maliyɛn cɛ na n bɛ kuma ban n'o ye maliyɛn cɛ a n'a muso ni dɔw ko ne aw taara mais yan'u ka na aw tun bɛ cogo min aw sara Berkan taara minnu ko ni Berkan k'u bɛ na fɔ Bamakɔ yan k'a kɛra cogo ye donc u bɛ taa de le 28 bɛɛ ka bɔ ka palais fa fo mɔgɔw ka taa bonbon ni mɔgɔw ma fo goudron kɔfɛ n ye wele kan ye en tant que maréchal ka peuple malien bɛɛ wele juma don aw bɛɛ ka bɔ nin ye faso ko de n'an m'an yɛrɛ tila fadenw b'an sira u cɛkisɛ la ka taa n'an ye donc ne tɛ janya kuma la la patrie la mort nous vaincrons ala ka barika dɔ yɛrɛ wolo la fɛn fɛn ni organiser ala ka barika dɔ aw la ala ka jamana basigi ala ka jamana kɛ hɛrɛ ye se ka si Babi ka kuma banni mais an ma fili dɛ an ma fili an ye duwawu kɛ ko ala ka dɔ d'an ma a ye cɛ dasima d'an ma n'o ye Asimi ye ni lopitani Kati moyen b'i bolo i sara jamana wari tɛ i bɛ se ka taa fara Europe jamana la ou bien Maroc k'o to yen i bɛ se ka taa Luxembourg la k'o to yen i bɛ se ka taa fɛn na Passer la k'o to yen i bɛ se ka taa Golden na k'o to yen i fa ka sa Kati ne ko n ko jaa an bɛ bagalen ma jaa e tɛ i fa de don hakili to bɛ nin kan salala ma